Bakuruba kunnafoniya bi an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye commune 5 mairie ye a ka san baara kɛlenw ɲɛfɔli kuntala jankɛrɛw kan ka daminɛ san 2025 ni ka taa bila san 2026 la a bɛna tɔw sɔrɔ bamanankan kunnafoni kɔnɔ sɔgɔma. Foli ani waleɲumandɔn o bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ni waati na an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a jira aw la k'a fɔ ni bamanankan kunnafoni wagati selen walawalali bɛna kɛ minnu kɔnɔ kumaw la aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaru olu de don an b'a fɔ ni kuma aw danga na kunnafoni daminɛ na i n'a fɔ an tun y'aw tulo lasɔmi bakuruba kunnafoni kɔnɔ cogoya min na fɛn min ye commune 5 mairie ye Bamakɔ u ka san baara kelen ka daminɛ san 2025 ni ka taa bila 2026 la baara minnu kɛra wulikajɔw kɔnɔna na ɲɛfɔli kɛra o kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na fɛn min ye musaka ko yɛrɛ o hukumu kana ye a ka ca ni sefa wari miliyari 9 ye olu sera ka sɔrɔ taxi TDRL sababu la Shirifula Jabarani so tɔgɔ la Sadio Sidibe a bɛna ɲɛfɔli kɛ sɔrɔlen tɔw kan. Baradamnaw la commune 5 Shifinakaw ka ɲɛmaaba nisɔndiyalenba ye kuma ta ni ka foli tɛmɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la commune 5 mairie ba yɛrɛ ale min ka baaraw kɔnɔna na ni musakaw caman bala ka sɔrɔ min b'a to cogo min na ka commune yiriwa ko o folikan o bɛ mairie lakaw ye o bɔlen kɔ a tilala ka jira k'a fɔ ko Shifinakaw yɛrɛ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ commune ɲɛta la o de la san o san ni baara ninnu bɛ kɛ Shifinaka ninnu yɛrɛ bɛ kɛ maafɔlɔw ye ka se k'u ka impôt sara cogo min na sabula ni ye impôt sara o b'i n'a fɔ i b'a la ka commune de yiriwa o kadra kɔnɔna na a fana ye welelema da kɛ k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ni k'a yira maire la k'a fɔ Shifinakaw k'u ka dɛmɛ b'a ye ko ala sɔnna ma fɛn fɛn bɛ tali kɛ commune ɲɛta kan ko olu labɛnnen don u cɛsirilen fana don o la ka commune dɛmɛ. Ni san bɛna ka tɔ to Ngomi ye dugu bɛ taa ka tɔ to Shifinakaw de aujourd'hui n'i y'a jateminɛ an ka commune kɔnɔ walima jamana yɛrɛ kɔnɔ jamana ka action bɛɛ axé len don Shifinakaw kan commune 5 fana ka action bɛɛ axé len don Shifinakaw kan o de la an b'a fɔ Shifinakaw ɲɛna dɔrɔn mɔgɔ si tɛ Mali jɔ en place la mɔgɔ tɛ an ka commune jɔ en place la mɔgɔ tɛ an ka du jɔ en place la kɛmɛ wɔɔrɔ min bɛ fɔ ko pour que Shifinakaw ka se ka sara taxe la a kun ye min ye walasa an yɛrɛ bɛ se ka développement baaraw daminɛ an yɛrɛ ka kin kɔnɔ an ka du kɔnɔna la o welekan de bɛ ne bolo k'a fɔ Shifinaka bɛɛ ko bɛɛ k'i gɛrɛ mairie la dɔrɔn k'i ka kɛmɛ wɔɔrɔ sara u kelen k'i ka fasoden ɲumanya wale dɔ kɛ. Mairie maa min ka baaraw bɛnnen bɛ musaka sɔrɔli na kow ma a lajɛra k'a fɔ ko san 2025 kɔnɔna na musaka min sɔrɔla mairie maaw fɛ a bɛ taa miliyari 9 kunkan fɛn na min ɲɔgɔnna ma deli ka sɔrɔ mairie fɛ o kadara kɔnɔna na a lajɛra k'a fɔ ko jaabi minnu sɔrɔla ko jaabi ɲumanw don k'a bɛ maa nisɔndiya kosɛbɛ baaraw kɔnɔna na u ye jajiraw kɛ min bɛ tali kɛ commune ye baara minnu kɛ san 2025 kɔnɔna na ka se ka o jira kɛmɛ sarada o kɛmɛ sarada 90 o sɔrɔla baara hukumu kɔnɔna na. Ne bɔra san nɔ ka ɲɛfɔli min kɛ jama ye compte administratif du maire kan population ye a bɛ porter point 2 de kan point fɔlɔ o ye an n'an ma ko recette sɔrɔ point 2nan o ye musaka ye an ye sɔrɔ ɲɛfɔli kɛ bakurubaya la ensuite ka ɲɛfɔli kɛ détail la an y'a ta kelen kelen k'a ɲɛfɔ walasa mɔgɔw bɛ faamuyali sɔrɔ a la donc an tilalen recette la an nana dépense la dépense fana a bakuruba ye mun ye an ye ɲɛfɔ donc bakurubaw ɲɛfɔlen kɔfɛ an nana don a walawalali la donc o walawalali bannen sisan nɔ an sɔrɔla ka san bilan kɛ sabula sariya de b'an wajibiya min bɛ la loi 2023-004 portant code des collectivités au kɔnɔna la o de b'an wajibiya an ka compte administratif baara kɛ ensuite ka tila ka laseli kɛ mɔgɔw ma donc maintenant san 2025 an ka sɔrɔ ni musaka bolodalen o bɛnna miliyari 9 miliyɔn 600 ani miliyɔn 25 ni a kunkanfɛ donc o miliyari 9 ani miliyɔn 25 n'a kunkanfɛ an sera ka miliyari 7 ani miliyɔn 800 ni a kunkanfɛ an sera k'o waleya donc sɔrɔ kɛlen ka musaka bɔ a la san kɔnɔ ani an ye san 2026 an ye o daminɛ ni jaabi minnu ye n'i ye o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan sisan an ye san 2026 daminɛ ni miliyɔn 200 ani miliyɔn 12 n'a kunkanfɛn kɛmɛ sarala 90 sera ka waleya. Commune 5 mairie ba yɛrɛ a nisɔndiyalenba a jira k'a fɔ ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye jaabi ɲuman minnu sɔrɔla mairie k'o sɔrɔ baara hukumu kɔnɔna na ko o la a bɛ foli kɛ k'a ɲɛsin commune bɛɛ lajɛlen ma ni ka tila ka welelima da kɛ k'a ɲɛsin Shifinakaw ani commune 5 jamakulu bɛɛ lajɛlen k'a fɔ bɛɛ k'i ka hakɛ sara
n'i ka salen sara o b'i n'a fɔ i bɛ k'i jɔyɔrɔ de kɛ commune ɲɛta la ni ka tila ka da don maa min ni salen sarali ka kan ka ɲɛfɔli ko o la cogo min na. San o san an y'a layiru ta mais layiru yɛrɛ tɛ dɛ jagoya de don fɛn kan ka kɛ kɔmasegin kan ka kɛ o ye wajibi y'anw kan sariya b'a jira k'a fɔ n'i ko mɔgɔw ka taxiw sara awa n'u ye taxiw farala ɲɔgɔn kan a kan ka taa sira minnu fana kan fɛ maire wajibiyalen don k'o fɔ mɔgɔw ye donc bureau communal ani conseil communal o y'a yamaruya k'a fɔ k'an ka dantigɛli kɛ mɔgɔw ye k'an ka kɔmasegin kɛ mɔgɔw ye donc san o san depuis an donna mairie kɔnɔ fɔ bi an b'a kɛ an b'a ɲini Ala fɛ a k'a nɔgɔya an ye kudayi fa ka taa an bɔ mairie kɔnɔ tɛdeli ye fɛn ye mun kan ka sara citoyen bɛɛ fɛ minnu kan ka sara an bɛ an da s'a ma ka caya an y'a jira k'a fɔ couche 5 dɔrɔn de bɛ minnu t'a sara a tɔ bɛɛ b'a sara misali la komi e ye muso ye ni den 4 b'e bolo e sen bɔra a la awa n'i ye cɛ ye n'i ye san 60 fana sɔrɔ i sen bɛ bɔ a la n'i ye école ye i sen t'a la n'i ye finitigilaka ye i talen recrue i tali kurani ka tuni du kana e t'a sara n'i dɛsɛlen n'i yɛrɛ kɔrɔ o lakodɔnnen don sariya fana na i t'a sara donc n'o ni couche 5 in bɔra a la a tɔ bɛɛ b'a sara. Maintenant k'a fɔ san o san commune sangi bɛ nin baara ninnu boloda min b'a to cogo min na ka ɲɛfɔli kɛ sigidalamaw ye sɔrɔ minnu kɛra ani san natɔlɔ la baara min fana kan kɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye cogo min na o de kadara kɔnɔna na san o san nin waati kelen na u bɛ nin sigi ɲɛnamaya. Kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye Mali jamana sugu ɲɛmaaw ka jɛrɛjɛkulu Sena Mali ale ni coordination bɛnso u ye dɛmɛ tila baara dɔw nun don a foroba nun don kɛra ka bɛn sibiri mɛ kalo tile 16 ma k'o di maaw ma dɔsoro tɔgɔla sugu jagokɛlaw kasara ye minnu sɔrɔ Alhamidu Badini bɛna ɲɛfɔli kɛ Sama Tarawele ka sɔrɔlenw kan. Février kalo tile 15 ka dugu jɛ fɛn min ye kasara belebele o ye suguni kura maaw sɔrɔ mun bɛɛ la n'a bɛ tasuma jɛni ko fɔ o don kana bila bi la fɛn min ye ŋaniya yira ye dɛmɛ sira fɛ o bɔra fan caman na ni k'a ɲɛsin kasarabagatɔw ma mun kosɔn a bɛ se ka kɛ jigitugu ye nin waati gɛlɛn kɔnɔna na kabini balo ani nafolomugu la o dɛmɛ minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan suguni kura maa ɲɛmaaw ani coordination bɛnso o y'a kanu ka dɛmɛ ta ni k'a ɲɛsin kasarabagatɔw ma maa ba 4 ani maa 700 bɔ ɲɔgɔn ko n'olu tilalen bɛ secteur 3 kɔnɔna na. An bɛna secteur 1 de ta di secteur 1 maintenant à locataire a n'a sous-locataire balo bɛ di olu ma mais 7000 o bɛ d'u ma 7000 bɛ d'u ma mais locataire olu ta bɛ kɛ 50 dafalen mais sous-locataire bɛ kɛ 25 kilos ye soit ni mago bɛ tulu de la i bɛ tulu bidon 2 ta ou bien taalen ɲɛfɛ ni mago bɛ boisson de la ou bien i mago bɛ jus de la a bɛɛ bɛ yen nɔ i bɛ se ka dɔ ta maintenant secteur min ye dépendant ye olu ka minɛnw de bɛ taa bila mɔgɔw ka yɔrɔ la olu ta ye 5000 de ye parce que olu ti ka place tɛ sugu kɔnɔ mais u ka minɛn bɛ bila mɔgɔw fɛ yen olu ta ye 5000 ye o tuma na ko in sigira ten de ala barika la ni kɔni y'a daminɛ ye an b'a la fo ka taa bila ni ala sɔnna ma seliba la an bɛ baara in lajɔ ni seli tɛmɛna fana an bɛ continuer fo k'a fɔ ko bɛɛ y'i ta sɔrɔ. Kɛnɛ in wasara ni maaba caman ye kabini dɛmɛ diba dɔw CNT wasadenw ani jamana in maaba caman n'olu ye nin hakilina in tare mun bɛɛ la ka kɛ jɛlenya kɔnɔna na ani ka kasarabagatɔw fo u ka muɲu n'u ka sabali la. CNT bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo maa n'a y'a sɔrɔ i ka tagama i ka wuli ka jɔ i ka kuma n'o de sera ka nin ko in nɔgɔya k'a da a mɔgɔw la u dusu la u ka se ka limaniya an bɛ bɛɛ lajɛlen fo i ka lahalaya kan halisa ka limaniya ɲini maaw fɛ u ka limaniya u ka ko in di Ala ma ka ko in da Ala kan o de b'a kɔn an na Ala yɛrɛ de y'o ɲini an fɛ o la an bɛ dugawu kɛ halisa Ala ka jamana Ala k'a kolo suma. Depuis don min na an ye nin ko in sigi sen kan ka dɛmɛ ɲini ka cagnotte organiser mɔgɔ fɛn o fɛn kan dɔrɔmɛ 1 donna la n ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye min ye dɔrɔmɛ 5 di o min ye miliyɔn 1 di o min yɛrɛ ye 100 millions di n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye alhamdulillah ne bɛ se k'a fɔ bi an sigilen don nin kɛnɛ in kan olu de sababuya la parce que olu de dara an na olu de tora an kɔ wa olu de wari fara ɲɔgɔn kan fo ka na an se nin ma bi. Sugunikura bɛ jɔyɔrɔ min na Mali la anw tɛ sugu kɔnɔna na ka bɛɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ Mali sugubaw n'a ma kɛ a fɔlɔ ye
a bɛ sugubaw kɔnɔ mɔgɔw ka nafolo de b'a kɔnɔ u ka baarabaw de b'a kɔnɔ u ka dayirimɛ sɔrɔ yɔrɔw de b'a kɔnɔ u ka denbaya balo fɛnw de b'a kɔnɔ ni Alahu Taala nana ka masaya ye i taari da so fɛ so kɔnɔ i hakili sigilen sini sɔgɔma n bɛna n ka dayirimɛ ɲini Alahu Taala ka halala kɔnɔ i ka kunu k'a fɔ ko nin kasara in de jiginna kɔnɔ nin ye koba ye dɛ. Mali jagokɛlaw ani usine-tigiw tɔgɔlasoba n'o bɛ Sesim ko fɔ a ma ɲɛma n'o ye Maju Sɛnpara ye a nɔrabilala nin kɛnɛ kan Bamako délégation régionale o ma ɲɛma fɛ. Nin t'a fɔlɔ ye nin t'a filanan ye a bɛ kunɲɔgɔn fila bɔ an ye distribution ye ɲɔgɔn dɔ kɛ o kun ye Mali gouvernement de kun y'o di k'o tila min dar'o kan o kɛra ONG Alfaraku ta ye an y'o tilali fana kɛ don o bi ta ayiwa baɲumankɛw a bɛ fɔ cogo min olu ye sera ka dɛmɛ minnu fara ɲɔgɔn kan maliyɛnw yɛrɛ la minnu bɛ yan ani minnu bɛ jamana kɔ kan sugu jenini min kɛra u ye ŋaniya ɲuman ta ka dɛmɛ labɛn ka a di an nalen bɛ o de wele lamɛn bi Benso ani Senam u y'a yira k'a fɔ kɛnɛ in an kana ka na u dɛmɛ k'u ka kɛnɛ in a ɲɛnamaya an bɛ yan o de kama u ka dɛmɛ in di cogo ɲuman na. Sogonikura ma ɲɛmaw n'o bɛ Senam Mali ani coordination Benso ko fɔ o y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ bɛɛ na sabati yaasa kasara ye maa fɛn fɛn sɔrɔ dɛmɛ ka se ka di bɛɛ kelen-kelenna ma. Alibisa kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye kɛnyɛrɛye sanfɛ kalanso min ni a bɛ wele ko IPAMA a ye jolidi don dɔ kɛrɛnkɛrɛn k'o sigi sen ka laadalako la a bɛ deli ka min kɛ kabi san 3 bɔɲɔgɔnko ɲinanta baaraw kɛra ka bɛn sibiri mɛkalo tile 16 de ma Kalabankura ACI la min ni a kɛnɛ sereyara maa caman fɛ Amadu Kamara bɛna ɲɛfɔli kɛ sɔrɔlenw kan. Nin ye laada ye université privée américano-malienne sanfɛ kalandenw bolo ka jolidiba kɛnɛ sigi k'a ɲɛsin maa minnu jeliko mago b'u ye yaasa kɛnɛya ye se ka sabati Mali jamana kɔnɔna na baara in bɛ don o hokumu kɔnɔ. Bi an ka université la an nana jolidi de la parce que mun kama an y'a ɲɛ ko bibi in na dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la joliko dɛsɛba de bɛ yen nɔ banabaatɔ bɛ joli ɲini na mais o tɛ joli sɔrɔ donc an fana an y'a bɔ an yɛrɛ la ko san o san an bɛ ale ka joli di pour que walasa ka se ka dɛmɛ maaw fɛ an ka laɲini ye mun ye ka mɔgɔw dɛmɛ k'a yira mɔgɔw la fana ko n'i y'i joli di a tɛ fosi de tiɲɛ ye wa a b'i dɛmɛ ka mɔgɔw dɛmɛ fana mun kama joli kelen dili a bɛ mɔgɔ daba n'i mɔgɔ kelen k'a joli di o bɛ se ka mɔgɔ 3 de ka vie sauver o de kama san o san an bɛ to ka nin joli organiser halisa an b'a ɲini mɔgɔw fɛ u ka wuli u ka n'u joliw di subagaya ko tɛ k'i joli di ça permet de sauver a bɛ mɔgɔ dɛmɛ ka i tɔɲɔgɔnw sauver surtout que an ye bi an ka jamana la kɔlɔlɔ baden bɛ ka na an kan donc joliko dɛsɛ bɛ ka caya a ye wuli a kɔnɔ joli di a tɛ fosi de tiɲɛ aw ye wa fana fasogo bɛ tila ka ɲɔgɔnna dilan tuguni ka d'aw ma. Ka kɛɲɛ ni jeliko gɛlɛya ani jeliko dɛsɛ ye nin kuma in na ni sanfɛ kalanden ninnu b'a kanu ka u jɔyɔrɔ fa o ko la ka ni jolidiba in labɛn yaasa joli kana kɛ maa si dɛsɛko ye Mali jamana kɔnɔ. An ka bi lajɛ o tun bɛ san di ma n'o ye jelidi ye bon an ka laɲini ye jeliko ni jelifɛnbanaw bɛ nun na olu ka se ka jeliw lasɔrɔ o bɛ se ka lasɔrɔ cogo suguya jumɛn fɛ fo an nun ye adamadenw ye an ka jeli di parce que jeli filɛ nin fɛn min na a tɛ san mais a bɛ bɔ adamaden de la ka di adamaden ma donc ni mɔgɔw sɔnna k'u jeliw di ɲɔgɔn ma a bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ caman kisi jeliko bana ni a fɛnw ma. Ladilikan min bɛ ne bolo k'a fɔ o mɔgɔ ninnu ye seulement le sang fɛn sugu ninnu comme je t'ai dit na a tɛ se ka san donc a bɛ bɔ adamaden na ka adamaden bi ne y'a di dɔ ma a tɛna se ka foyi tiɲɛ ye n'a ma fɛn min ye a t'o tiɲɛ parce que e bɛ seli kelen min di n'o bɛ taa bɛn 300 litres ma n'o bɛ 300 millilitres ma o kelen bɛ se ka kɛ ka mɔgɔ 3 de sauver ɔ e kɛlen k'o di e kɛlen ka mɔgɔ 3 sauver e bɛ kɛ heureux ye wa fɛnɛ i bɛ lafiya. A tɛ foyi k'i la kalo kelen ɲɔgɔnna dɔrɔn a sɔrɔ e jeli min di i y'o récupérer donc ne b'a laɲini kɛ o bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka jɛ an ka bɔ an ka jeli di parce que jeli filɛ a tɛ dilan wa a tɛ san a bɛ bɔ adamaden de la k'a di adamaden ma donc an bɛɛ jɛr'o. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ɲinɛnta in ni o tun y'a tako sabanan ye ni a hakilila ɲuman bɔra université privée américano-malienne sanfɛ kalandenw na a sen fɛ joli pɔsi 141 o de farala ɲɔgɔn kan k'a di kɛnɛya tigilamaw ma yaasa u ye se k'a di maaw ma maa minnu ni jeliko mago b'u la hakilina in a fora kosɛbɛ kɛnɛya tigilamaw fɛ a
ala ka tako nanina ala ko jira an bɛɛ lajɛlen kɛnɛma na ka sanga ni sanfɛ kalanso université privée americano malienne écoledenw ka laɲini. Amina yarabi ala ko do minɛ kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko ka sanga ni a ka Nigeria jamana taama o hukumu kɔnɔna ye an karamɔgɔ Seyidi Sherifu Alu Badara Aidara a ye wajuli kɛnɛba ɲɛnamaya olu fɛ yen sanni ka sɔrɔ ka kan bɛɛ bolo da u ye ni ka taama in tɔ baaraw sigi sen kan. Amadu Kamara a bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye. Mali al-Islamé ɲɛmaw ka tɔnba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali al-Islamé diinɛ ɲɛmaw ka faraɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Sayyada Sherif Ousmane Madani Haidara denkɛ a Sayyada Badra Aliyu Ousmane Haidara a bɛ Nigeria a ye wajulu suba ɲɛnamaya min senfɛ al-Islamɛw bɔra Nigeria Faba Lagos kɔnɔna na ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni wajulu suba in kɛnɛ kan k'u ka nisɔndiya n'u ka munyamunyaw yira. Badra n'a ka délégation nali ka na dugawu k'an ye a diyara an ye a bonyana mɔ an ka faamuyali la u ye bisimila ko ɲuman sɔrɔ a kɛra nisɔndiya y'a mɔ bon n ka foli bɛ ka taa n'a ka délégation bɛɛ lajɛlen ye jama fɛn o fɛn y'i sen bɔ a kun ka se yɔrɔ in na ala ka u bɛɛ haminako ɲɛ ala ka hɛrɛ k'an n'u bɛɛ lajɛlen ye u ka nali n'o sababu ye Sherif Madame Ousmane Haidara ye an ka dugawu bɛ ka taa ale n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ye an bɛ a ɲini ala fɛ ala ka sija ni kɛnɛya kalifa an n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen na an bɛ min ɲini a fɛ ala k'a nɔgɔya an ni an kanubaw bɛɛ lajɛlen ye ala ka amisari ala k'a tɔ ala k'a taa ɲɛfɛ ala ka sababu ɲuman caman k'an ye a la ka sija ni kɛnɛya kalifa n'u kanuɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na. Su in kɛra wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ka se ka foli ni waleɲumandɔn ni bonyamasegi kɛ ka ɲɛsin Sherifla duba maa bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya a Sayyada Sherif Ousmane Madani Haidara ka sanga ni u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ye ka ɲɛsin diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma. Bala ka nali a bɛ nafaba de ɲɛ an ye a bɔra ya salon o wagati in na o ni sisan cɛ caman bɛ u ye dubabu ɲini a fɛ ka hakilinaw ɲini a fɛ caman y'a jira k'a fɔ ko hakilina ninnu jaabira bon o ye degun ninnu ye dɔw ta ye soko ye dɔw ta ye baarako degun ye bon a bɛɛ lajɛlen jaabira donc an bɛ dugawu kɛ Badara n'a ka délégation bɛɛ lajɛlen ye a nali kɔni kɛra hɛrɛ ye anw mɔ yan parce que mɔgɔ caman bɛ yan o tun b'a diinɛ faamu a ka nali o y'a kɛ ka diinɛ faamu mɔgɔ caman bɛ yen o n'a muso tun tɛ ɲɔgɔn faamuya sokɔnɔna na a ka nali o bɛɛ kɛra sababu ye u ka ɲɔgɔn faamu cɛ caman bɛ yen nɔ u ka diinɛko kun tɛ ten u musow kɛra sababu ye u ka diinɛko faamu parce que diinɛko in filɛ nin ye caman bɛ yen nɔ musow ka faamuya ka nɔgɔ a ko rɔ mais cɛw caman bɛ yen i b'a sɔrɔ u ka faamuya ma nɔgɔ mais musow donni amisari la o kɛra sababu ye ka cɛ caman faamuya di caman ma parce que u bɛ minɛ cogo minnu kɛ o la so u y'a dɔn k'a fɔ a nin ye kosɛbɛ nin diinɛ nin ye maa donko ye o yɛrɛ dɔw don ka fara amisari kan donc an ka foli n'an ka tanu bɛ Badara n'a ka délégation bɛɛ lajɛlen ye ka di ka taa Sherif Madani Haidara ma fɔ Mali la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin wajulu suba in bɛ dansiri a Sayyada Badra Aliyu Ousmane Haidara a ka Nigeria taama la a labɔ Nigeria k'i kunda jamana wɛrɛ kan ka sanga ni a ka tournée ba min bolodalen bɛ a fɛ min senfɛ al-Silamɛw cɛ ani muso denmisɛn ani maaba bɛɛ lajɛlen yera nin wajulu su ninnu kɛnɛ kan ka faamu caman sɔrɔ ni laseli ninnu na. An bɛ to wajulu su in kɛnɛ kan an karamɔgɔ Seyidi Sherifu Alu Badara Aidara a ye dakuruɲɛ fila min sɔrɔ ka kɛ an ka janga ɲamadali kɛ o fɛ. Lagosikaw n'o ye Nigeria Ansaru ye ani ka taa se a kanubagaw ma ni o Haidara n'a ka denbaya kanubagaw ye wallahi an bɛ u fo siga t'o la o ye tiɲɛ ɲinan ye anw san filanan ye ka na kosɛbɛ kɛ kabiri an ye nali daminɛ an ma foyi ye o la fo ka kɛra kanu ani nisɔndiya de ye Allahu Akbar o ka kan u bɛ min jira an na o bɛ diinɛ kanu de jira an na siga foyi t'o la k'a fɔ ko o bɛ nin jamakulu in na an ɲɛ bɛ an ka maliyɛn communauté caman na yan kosɛbɛ o caman bɛ yan association bɛ yan kosɛbɛ kɛ Senko association ɲɛmɔgɔ a bɛ an fɛ yan wallahi siga t'a la bɛlɛdugukaw ani ka se sankaw ma kosɛbɛ kɛ ani ka se maliyɛn jeunesse minnu ka représentelen don yan u ka ɲɛmɔgɔ ani ka taa se an ka haut conseil kosɛbɛ kɛ n'o ye haut conseil min sigilen bɛ maliyɛnw tɔgɔ la o baarakɛɲɔgɔn président baarakɛɲɔgɔn ye kosɛbɛ
u bɛɛ bɛ an fɛ kɛnɛ kɔnɔ yan wallahi o ka ca ka taa se maliyɛn muso minnu bɛ yan olu ka ɲɛmɔgɔya so ka ɲɛmɔgɔ bɔra ka kuma kosɛbɛ a kɛra ten ani minnu y'u sen k'u kɔnɔ kɔrɔ u ka baaraw to yen kosɛbɛ ka na fara ɲɔgɔn kan wallahi ko an ka jɛ an ka mɔludu dugawu kalan kɛ kosɛbɛ kɛ kosɛbɛ alors an b'u fo a ka kan dan tɛ foli min na ka se an y'o de fɔ an bɛ segin a kan i y'a fɔ fɛn o fɛn ɲɛnamaya kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen ye ŋaniya de ye wallahi nin ye tiɲɛ ye dɛrɛ innama al-a'malu binniyat asike wa innama likulli imrin ma nawa allahu akbar aydara an ka Mali karamɔgɔ minnu bɛ yan o kɔrɔ ye diinɛ baarakɛla minnu bɛ yan maliyɛnw tɔgɔ la a bɛɛ ka ɲɛmɔgɔya so o bɛ mɔgɔ min bolo hakili la Abu Samake don kosɛbɛ ale don ale de ye maliyɛn karamɔgɔ bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ ye kosɛbɛ a bɛ yan a bɛ an fɛ kɛnɛ kɔnɔ yan kosɛbɛ an y'o de fɔ ŋaniya de ye fɛn bɛɛ ye wallahi n'ale ɲana ka ban fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ɲa siga t'o la aydara o ye tiɲɛ an bɛ diinɛ min na ni o ye silamɛya ye min b'a dafa an bolo ani min bɛ an ɲ'an bolo ŋaniya de don siga o ye tiɲɛ o tuma na ala jɛra n'a ye wulada in na an ka ɲɔgɔn sɔrɔ dugawukala min na kosɛbɛ ŋaniya de b'a dafa wallahi aydara kɔrɔ ye kulonkɛ man kan tɛ ka kɛ ŋaniya la ayi parce que n'ale ɲana ka ban dɔrɔn fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ɲa siga foyi t'o la o ye tiɲɛ mais n'ale tiɲɛna ka ban fɛn bɛɛ bɛ tiɲɛ hali n'a sɔrɔla i bɛ ɲuman na wallahi o ye tiɲɛ kumana min b'an bolo de an ka hakili to kosɛbɛ an ŋaniyaw la wallahi janko nin kɛnɛ ninnu bɔɲɔgɔn ko an ka ŋaniya ɲumanw sigi wallahi o ye tiɲɛ an yɛrɛ kun dama tɛ ayi mais hali an n'an balimaw ye ani minnu ti ɲɔgɔn kan muso i ni sinamuso ye alors denw i ni balimaw ye ka taa se bɛɛ lajɛlen ma baarakɛla minnu bɛ yan a n'a baarakɛ ɲɔgɔnw ye n'i ye ŋaniya ɲuman siri ni jama ye ani diɲɛ ye wallahi ni diɲɛ ta ma ɲa ala bɛ ta dilan wallahi siga t'o la aydara o ye tiɲɛ an ka kira y'an dege ne la sallallahu alaihi wasallam an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye an ka ɲɔgɔn ɲini ni ɲuman ye kosɛbɛ setigi ala bɛ an dɛmɛ wallahi o ye tiɲɛ o tuma na ŋaniya ɲumantigi minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan an bɛ aw de fo kosɛbɛ ka se k'aw barikada ka se n bɛ segin ka maliyɛn communauté fo kosɛbɛ o tulo b'a la ressortissant maliyɛn minnu bɛ yan n bɛ segin k'u fo kosɛbɛ o tulo b'a la an ka ivoirien minnu bɛ yan ka taa se laginɛkaw ma ani afiriki jamanaden fɛn o fɛn ye ɲɔgɔn sɔrɔ Lagos kɔnɔ yan Nigéria kɔnɔ yan n bɛ foli lase aw ma kosɛbɛ bɛɛ tulo b'a la janko minnu y'an bonya wallahi u y'u ka baaraw bila ka na fara ɲɔgɔn kan k'a jira k'a fɔ ko gelebuw nana Nigéria kɔnɔ an ye sigi o sigi kɛ bɛɛ y'i ka baara bila ka na fara an kan wallahi a kɛra ten a sara bɛ ala de bolo a b'a tigi bolo anw mana ni nasi ye ayi an mana sɛbɛn di ma an nana de min ka bon o bɛɛ ye ni setigi ala subhanahu wa ta'ala bɛ sɔrɔ o kɔnɔ n'a bɛ f'o ma jogo ka se ka na hadamadenw wele ka bila o sira kan anw ka kira Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a y'a ka ɲɛnɛmaya bɛɛ kɛ baara min na an nana ni o de ye wallahi haydara o ye tiɲɛ o kumana nin jama in bɛɛ ka bɔ musow cɛw alors kana an bisimila aw sara bɛ ala de bolo a b'a tigi bolo an tɛ kuma in jɛnya ayi an karamɔgɔ Sidi Usumani Madani Haidara ala k'a d'an kɔrɔ yan bɛ ala bolo kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'o di an ma ala k'an n'a wasa ala k'an saru k'a sago ala k'a ka du k'a sago ala k'a yɛrɛkun k'a sago ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ ye an bɛ foli lase ani saruw ma ka président ni a ka mɔgɔw fo an b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا أنزل مائدة من السماء تكون عيدا لأولنا وآخرنا وعيدة منك وارزقنا وتكرر رزقنا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين
kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye hiji baro hukumu kɔnɔna ye fɛn min ye Sheriffula voyage ye a ka hijiden kun naani o ye 4e convoi ye olu ka imura baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn sibiri mɛ kalo tile 16 de maciladen kɛrɛnkɛrɛnnen Kafune Bacili Fuseni Keyita an ka jan ka ɲɔgɔndali kɛ. Sheriffula voyage ka groupe 4 na minnu donna Medine kɔnɔ ka bɛn mɛ kalo tile 10 ma mɔgɔ 129 u ka Medine sigi bannen bateau ani ziyara la u ka gidiw bilala u ɲɛma k'u kunda Makan jamana kan an kuntigi Muhamadu Kisi ni nɛɛma b'a ye ale bangedugu waasa ka taa umura ani hiji baaraw latigɛ. Groupe Sheriffula voyage ka convoi sabanan u selen kɔ Maka waasa ka silamɛya jɔsen 5nan baaraw latigɛ. Sɛngɛlafiɲɛbɔw kɛlen kɔfɛ u fɔlɔla umura la. An bɔra Medine ka na Maka an ye baara min fɛn o fɛn kɛ Sheriffula ka baara bɛɛ ɲɛna an b'a la fo k'Ala tanto sanga min Ala fo k'Ala barikala an b'an ka sago ɲuman fɔ fɔlɔ n'o ye Sherifu ye. Sherifu n'a denw an b'a ɲini Ala fɛ u ka laɲini sabati ni Ala ko y'u sabati Ala fana y'a kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye an fana b'a ɲini Ala fɛ diɲɛ sɔgɔtigɛ gɛlɛya o gɛlɛya bɛ Sherifu sɔrɔ Ala y'a ta ka bɔ bɛɛ lajɛlen ma an m'o fana b'a kɔfɛ an b'a ɲini an ka denbaya an n'an musow Ala k'an kala an fana nana baara fɛn o fɛn kɛ tiɲɛ yɛrɛ la Sheriffula ka kunnafoni sɔrɔ a ka kunnafoni sɔrɔ yɛrɛ de an bɛɛ kɔntana an ka nafolo fɛn o fɛn bɔ ka na mɔgɔ si ma nimisa ka nafolo bɔ nin na mɔgɔ si ma nimisa ka nafolo bɔ nin na tiɲɛ yɛrɛ la digiw mun b'an ɲɛfɛ tiɲɛ u bɛ baara kɛ hɔrɔnya la u bɛ baara kɛ danbe la depuis an fana bɔra kan na balo ma manqué fɛn ma manqué tiɲɛ na an b'o fo k'o tanto an bɛ min ɲini Ala fɛ u bɛ baara min na yala masa Ala ka garisɛgɛw sabati fɛn min bɛ Mali kɔnɔ o ye kɛlɛ ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka Mali bɔsi Ala ka Mali bɔsi Ala ka Burukina bɔsi Ala ka Burukina bɔsi an fana b'a ɲini Ala fɛ Ala ka Niger bɔsi Ala ka Niger bɔsi o ka an ka militaires fana taara Ala ka hinɛ olu la Ala ka hinɛ olu la Sheriffula karamɔgɔ bɛ boli min na yala masa Ala ka faga d'an ma Ala ka se d'an ma Ala ka fana kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye an bɔra ka na nafolo ɲini nafolo sabati Ala k'o d'anw ma nafolo sabati Ala k'o d'anw ma lutigi 100 o 100 min jɔyɔrɔ b'a o denbaya bi Ala ka bɛɛ lajɛlen ka denbaya kan la. Baara daminɛna ni alikaba munumununi ye tawafu siɲɛ 7 ka sɔrɔ ka jɔko 2 seli dali masa ye alikaba misiriba kɔnɔ ka zamzam ji min i n'a fɔ komi a laɲinina cogo min alisilamɛya diinɛ kɔnɔ umura baara la hijitaden ninnu ka sɔrɔ ni ka safa ni maruwa munumunu ko 7 kɛ umura kuncɛlen dɔ ka sɔrɔ ka bɔ kunsigiw la o y'a laada ye. An jɔyɔrɔ ye min ye an bilala hijidenw ɲɛ kan o de ka danaya kalifalen don an na ka n'u ka bato kɛ yan Seyidu Sherifu Madani Haidara an ye Madinɛ kɛ ni Ala sɔnna an nana Maka an bɔra ka imura de kɛ sisan Ala barika la mɔgɔ min tora kɔfɛ a man ca n'a kɛra banabagatɔw ye o fana olu ta bɛ ka kɛ a sira kan ka dugawu kɛ an ka hijiden bɛɛ ye sabu ko to ɲɔgɔn tala de bɛ baara in ɲɛ kosɛbɛ bɛɛ ye ko to an ta la cɛkɔrɔbaw musokɔrɔbaw minnu ka kɔrɔ an ye u denbanbaw ye ko to an ta la o de y'a to baara in sera ka kɛ nɔgɔya kɔnɔ o la an bɛ fɔlɔ k'an ka hijidenw de fo u ye labɔtoli ni lamɛnni min kɛ baara ɲɛna kojugu o la k'u fo k'a ɲini Ala fɛ nin baara daminɛ de baaraba bɛ ɲɛfɛ o ye hiji de an bɛna jɛ k'o fana kɛ ɲɔgɔn fɛ o fana ka ja ka tɛmɛ nin kan Ala k'o latigɛ o la ka dugawu kɛ aw kelen-kelenna bɛɛ mɔgɔ o mɔgɔ ka nani kɛra sababu min e yɛrɛ de nani i yɛrɛ walima mɔgɔ de y'i bila ka na an bɛ Ala wele Ala ka miliyari d'a tigi ma an ye bato min kɛ Ala k'o fana minɛ k'an karamɔgɔ fɔ Sherifu ale de kɛra nin baara in sababu ye a n'a ka denbaya Ala ka hɛrɛ k'an n'o ye k'an ka gidiw fana fo minnu faralen don an ka nin baara in na Lagare b'o la ka fara an balimakɛ ka Salifu Jara ka bɔ Jijan ani Balo ani ka fara an balimakɛ ka n'o ye ka bɔ Kongo an b'a fo ka dugawu k'u bɛɛ ye bɛɛ de ko don Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye. Groupe Sheriffula voyage ka groupe 4 na u ka umura baara senfɛ k'a daminɛ fo ka taa lase a kɛra ni Ala wele ye ani dugawu sanumanw doni u yɛrɛw ye bɛɛ lajɛlen ye ani ka Mali jamana kɛrɛnkɛrɛn k'a daminɛ fo k'a laban. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlen kan Musa Fɔnba ale ka ɲinenw don. Mali minisiriso min ɲɛsin bɛ Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw ma a y'a ka nisɔngoya jira Saudiya ma ɲɛmaw la ka sanga ni Saudiya jamana a jabaraninso 2 ka baarakɛcogo ye Mali jamana kɔnɔ ka sanga ni Mali jamana lakanabaliya ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Saudiya kunnafoni dila dɔ de yɛrɛ sɔrɔ Mali jamana kɔnɔ kɔrɔ yan b'a fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna n'a bɛ wele ko Ibrahima Mustafa ni ka kuma di mɔgɔw ma minnu n'a mɛn ni lakanabaliya ye Mali jamana kan Saudiya jabaraninso ba 2 minnu don kelen bɛ wele ko Al Arabiya kelen bɛ wele ko El Adas Mali minisiriso ye a jira k'a fɔ kelen Saudiya jabaraninso kunnafoni dila in yɛrɛ sɔrɔ Mali dugukolo kan ka sɔrɔ diɲɛ ma d'a ma o ye sariya sɔsɔ ye i tɛ se ka wuli
i kunnafoni ɲini dɔ ka n'i yɛrɛ sɔrɔ wali jamana dugukolo kan k'a sɔrɔ o jamana ɲɛmaaw ma diɲɛ di mɔ i ka don ko b'a jira k'a fɔ minnu n'a mɛn ni lakanabaliya ye Mali jamana kɔnɔ ni Mali jamana bɛ k'u kɛlɛ bi a n'olu de bɛ jɛ la. kuma in fɔ Mali minisiriso fɛ ka ɲɛsin Saudiya ma ka na se nin kuma in ma jabaranizo filaw ɲɛmaaw tɛ Saudiya ma ɲɛmaaw tɛ a si sen tɛ ka Mali jamana ɲɛmaaw jaabi fɔlɔ. Mali jamana ɲɛmaaw ka fɔ la kunnafoni di min kɛra Saudiya kunnafoni dila fɛ n'o ye Ibrahima Mustafa ye ani tiɲɛ ka ja iko jɛgɛjala ni baji ka sabu kɛ a bɛ ka Mali jamana lakana tigilamaw de tɔgɔ tiɲɛ a ka kunnafoni di tɔ Saudiya jabaranizo kan ko kunnafoni di sariya tɛ diɲɛ ni o ye. maa minnu zamin ka ja olu ko Mali jamana ɲɛmaaw k'u ɲɛsin Saudiya jamana jabaranizo fila ma Al Arabiya ni El Hadas k'u ɲɛsinnen don Saudiya ma ɲɛmaaw yɛrɛw de ma. Bawo Mali jamana ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna ko man ka bɔ jamana yɔrɔ jamana min ni Mali jamana b'a jigiya k'a fɔ a jɛɲɔgɔn jamana don k'a teri jamana don. Mali minisiriso y'i da se fɛn min ma a kɛtɔ k'a ka nisɔngoya jira Saudiya ma ɲɛmaaw la o ye k'a fɔ Mali dugukolo tigiya o tɛ Mali ni maajɛ ye Mali dugukolo fan da naani bɛɛ lajɛlen ye Mali ta de ye wa nin n'a ɲɔgɔnna ko wɛrɛ ma na kɛ ka bɔ Saudiya yan fan fɛ Mali jamana jɛntɔ tɛ ni a ye. Mali minisiriso ye nin dakuruɲɛw de ɲɛsin Saudiya jamana ma. Ugandakaw ka jamana ɲɛmaa Yoweri Museveni a ye tɛgɛnɔbila kɛ sariya sen dɔ la sariya sen min kun ka kuma caya an bɛ ka bɔ nazarala setigi jamanaw yɔrɔ k'a bɛ ka na ni gɛrɛndɛ ye sariya sen kocogo jumɛn ka jamana wɛrɛ mɔɔw ka hakilina ta ka n'o jagoya cari Uganda jamana kɔnɔ a barata ani Uganda jamana taabolo tɛ bɛɛ sariya sen in b'o kɛlɛ ka nafolo bɔ nazarala setigi jamana dɔrɔn ka na Uganda jamana kɔnɔ ka na don ko dɔw dafɛ i n'a fɔ politiki nasiraw ka sɔrɔ jamana ɲɛmaaw ta kalama i bi ɲangi. Hadamadenya hakilabasa jɛkulu minnu bɛ yen olu bɔra ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ mankan ye ko jamana ɲɛmaa ka nin sariya sen k'a bɛ na ni gɛrɛndɛ ye jamana kɔnɔ ko maa kelen tɛna sɔrɔ Uganda jamana kɔnɔ bilen min na jamana ɲɛmaa sɔsɔ n'o ye fangasinamatɔnw ye ko o tɛ sɛbɛko ye. Yoweri Museveni Uganda jamana ɲɛmaa bɛ fanga na Uganda kabini san 1986 a furadama kɛmɛ ka jira k'a fɔ a faden minnu bɛ politiki bina k'u kan diɲɛ selekena ni setigi jamanaw bɛ k'olu de dɛmɛ ni k'a ka jamana yoboyaba. Dimanche mai kalo tile 17 a ka kɔrɔsigiw bɔra k'a jira k'a fɔ tɛgɛnɔbila kɛra sariya in na ka ban bawo wasadenw y'a don ba la ka bɛn ni mai kalo tile 5 ye a tɔ kun ye ale k'i tɛgɛnɔbila la k'a y'o kɛ dimanche. E maa o maa n'i sɔrɔla a la san da kaso o bi da i kun ni ka wariba fɛnɛ da i kun i b'o sara. Hali n'o y'a sɔrɔ sariya in da ko fɔlɔ a fɛ caman kun y'a jira k'a fɔ a gɛrɛndɛra kojugu seginkɛlen ni a ye wasabulon kɔnɔ ka magaya cogo ɲini a la a bon bɛ bɔ cogo kura la bawo kɔrɔlen kun y'a jira k'a fɔ e Uganda ka den o Uganda ka den ni b'i tɛgɛ don wari kɔrɔ ka bɔ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ f'i k'i yɛrɛ kɛ dunan ye de i ka sɔrɔ ka nafolo in sɔrɔ. O yɔrɔ in kɔni yɛlɛmana k'o bɔ a rɔ nka min ye ka wari bɔ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ k'a don i ka politiki binakun da fɛ o kɔni o bi kɛlɛ. Farafina camancɛ yanfa jamanaw ka warisoba Banque Centrale la o ɲɛmaa Mikaela Antigi Ego o y'a yira k'a fɔ ni to kun kɛra sariya in kɔrɔlen ka a tun bɛna ni gɛlɛya ye Uganda jamana kɔnɔ k'a sabu kɛ Uganda jamana mago bɛ dolari wari la k'a ka wari dunda kɔrɔ don. O dolari wari min bɛ bɔ diɲɛ kɔ k'a ka don n'a fɔra ko o don de bɛ gɛlɛya Uganda jamana laban a denw bɛ bolo ban bawo wariso minnu b'a kɔnɔ n'olu sɛmɛn bɛ dolari la dolari ntanya tun bɛ sɔn ka Uganda jamana minɛ. Libi jamana ɲɛmaayaso kelen bawo jamana ɲɛmaayaso ye fila ye yen kɔrɔyanfa ta Maréchal Khalifa Haftar n'o ye kɔrɔyanfa dankɔrɔba ye a n'a ka kɛlɛbolo armée nationale libyenne an bɛ se k'a fɔ Libi yɛrɛ dugukolo fanba bɛɛ de bolo k'a daminɛ kɔrɔyanfa fɛ ka taa fɔ woroduguyanfa dɔw fɛ yen nin bɛɛ bɛ Maréchal Khalifa Haftar de bolo. A ka kɛlɛbolo ɲɛmaa n'o ye Général Abdallah Noureddine ye o bɔra ka jira k'a fɔ u bɛ ka curanjurani dɔ daminɛ n'o ye faribɔɲɔgɔnna ye exercice militaire. Komi a bɛ se k'a fɔ ko a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Libi dɛ ko nka curanjurani in fɛnɛ dabɔ bɛ fɛn min kama Libi jamana jɛɲɔgɔnw a n'a jugu u k'a dɔn k'a fɔ Libi jamana labɛn bɛ a ja n'a koya. Kɛlɛcɛ 25 ɲɔgɔnna de fara mɛ ɲɔgɔn kan Maréchal Khalifa Haftar ka kɛlɛcɛw la ka curanjurani in kɛ mai kalo tile 19 Maréchal Khalifa Haftar yɛrɛ jamana kɔrɔyanfa dankɔrɔba
ana denge ukanga ye curanjurani ingene ka ki ɲɛ damu kɛlɛcɛw ka lama la General Abdallah Nureddin Marshal Khalifa Haftar ka kɛlɛbolo ɲɛmaaba a ko a kun de ye k'a jira u sinaw la minnu bɛ Libi tilebi yanfan fɛ jamana ɲɛmayaso kelen min lakodɔn bɛ diɲɛ seleke naani tɔma Nations Unies fɛ u k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛbolo kelen min bɛ Libi jamana kɔnɔ u ta in do a m'aw ladɔnniya k'a fɔ Amérique jamana san 2026 in kɔnɔ a ye surasiw ka faribɔ ɲɔgɔnna dɔ labɛn Libi jamana kɔnɔ jamana ɲɛmayaso filaw kɛlɛcɛw farala ɲɔgɔn kan min nɔ a faribɔ ɲɔgɔnna tɔgɔ dara Amérique jamana fɛ ko Fintloka 2026 kabini san 2011 ni Nazarala Sediki jamanaw ye Muammar Gaddafi fa Libi jamana tilara fila ye jamana ɲɛmayaso kelen bɛ kɔrɔ fɛ kelen bɛ tilebi yanfan fɛ min bɛ tilebi yanfan fɛ o lakodɔn bɛ diɲɛ seleke naani tɔma Nations Unies fɛ nka min bɛ kɔrɔ yanfan fɛ Marshal Khalifa Haftar Sediki jamana caman bɛ k'i den k'o kɔkɔrɔ dun diɲɛ seleke naani tɔma Nations Unies kɛmɛ ka min lakodɔn minisiri ɲɛma ye bi o ye Tripoli yanfan jamana ɲɛmayaso ye tilebi yanfan fɛ n'o ye Abdelhamid Beba ye. Iran jamana kɛlɛcɛw labɛn bɛ ɲɛ bɛɛ lajɛlen dɔ kan ka jugu kunbɛn Iran jamana minisiri so Babu Seniki ka kuma don minisiri so min ɲɛsin bɛ Iran ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw ma n'o ye Ismail Bakaye ye a ko ni Amérique jamana kɛra i kɛfɛn ye Iran jamana kan ko a nabɔ balana ko caman kan ko bawo ko Iran jamana labɛn bɛ bi kojugu a ye kɔrɔfɔ in lase kunnafoni di kɛnɛ de senfɛ a ko bingalikɛlaw n'o ye Amérique ni Bani Israël ye u k'u sigi n'a ye u nana Iran jamana kɛlɛcɛw dafalen sɔrɔ u ɲɛ cogo min tile 40 kɛlɛ lɔ ko nin sen da bɛ juguya n'o ye k'u k'u hakilina tigɛ balana ko caman n'u sɔrɔ n'u kɛra binfɛn ye Iran ka nin sen a sɔrɔla k'i to kuma kɔnɔ k'a jira arabula jamanaw na minnu bɛ Iran jamana dafɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Émirats Arabes Unis n'a dugubaw ye Abu Dhabi ni Dubai ye k'a dɔn k'a fɔ Amérique jamana fɛ jɛ a tɛ na ni lakana ye u fa fɛ ko tile 40 min kɛra kɛlɛ la olu ni Amérique ni Bani Israël cɛ k'a kɛra sababu ye arabu jamanaw k'a dɔn k'a fɔ u tɛ lakana sɔrɔ Amérique jamana fɛ jɛ la u bɛ farati yɛrɛ de sɔrɔ a fɛ jɛ la ni ka yiriwaw bɛɛ lajɛlen siraw tiɲɛ ko arabu jamanaw k'a dɔn k'a fɔ Iran jamana tɛ se ka jɛ n'a ye kuma bɛɛ Amérique jamana dagayɔrɔ ka kɛ u ka dugukolo ka n'a ye k'i to yen ka Iran jamana bo a tɛ bɛn Iran jamana mɔ ko bawo ko Amérique jamana bɛ k'i to o la de ka Iran ni arabu jamanaw bila cogo ɲini ɲɔgɔn na ko kumana ko arabula jamanaw k'a lajɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ten sa Mohamed Bakher Khalibaf ne o ye Iran jamana wasabilo ɲɛmaa ye ale kɛtɔ ka Pakistan kaw ka jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔlen minisiri bisimila ni o ye Mohsen Naqvi ye Iran vaba la Tehran ka bɛn ni dimanche mai kalo tile 17 ye a y'a yira u la k'a fɔ Amérique jamana dagayɔrɔw ka ye arabula jamanaw nɔ ɲuman tɛ Iran jamana mɔ ɲuman tɛ arabu jamanaw yɛrɛw mɔ a bɛ na ni farati de ye Iran jamana ka cogo min a bɛ na n'o farati kelen ye arabula jamanaw kan kɔnɔntɛ ko ni arabula jamana ɲɛmaw kun mago tun bɛ yiriwali nasira la a kun ka kan u ka jɛ de kolo gwɛlɛya u ni Iran jamana cɛ sanni feere bɛ se ka yiriwa u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min bɛɛ bɛ se ka bɔ o nu mɔ ko nka ko Amérique jamana fɛ jɛ a bɛ na ni lakanabaliya de ye a bɛ na ni farati de ye o tɛ ɲuman ye. An bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn ka jira aw la k'a fɔ ko nin bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma ye aw ni ce a ka ɲamadalu la a k'an bɛn don wɛrɛ nataw ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na.